Biye jumado ye juin kalo tile 17 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o ye ka fɔ colonel Sadio Camara ale yɛrɛ tun bɛ narakaw fɛ yen san kɔni okumu kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma koɲa la olu yɛrɛ na ka fɔ ko juin kalo tile 14 kɔnɔna la n'o tɔgɔ ye la journée mondiale du donneur du sang n'o de ye ka fɔ maa bɔ yen nɔ u bɛ wuli u yɛrɛ ma ka taa fɔ k'u bɛ dɛmɛ don an ka finitigiw ye k'u bɛ t'u jeli di ayiwa o kɔni ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna la ko a dafaya kɔni talen don k'a di Sadio Camara ma o de okumu na ale kɔni ni a n'a minisiri ɲɔgɔn dɔw olu kɔni sera nara kɔni dugu kɔnɔna la ayiwa a yirala ka fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a ka taa a bɛ k'an fɛ tuma caman an ka jamana kɔnɔ ko ɲinata bɛna nara de ma o de okumu kɔnɔ min ye colonel Sadio Camara ale yɛrɛ ka fɔ ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin waleya in la kɛrɛnkɛrɛnna ale yɛrɛ kɛlen nin ɲɛnajɛ in kɔni den fa ye ko a diyara ale ye kosɛbɛ sabula nin b'a yira ale la k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛ ka dɛmɛ don an ka finitigiw ye ayiwa min yɛrɛ ye nara gouverneur ye ale yɛrɛ y'a fɔ ko narakaw yɛrɛ kɔni nisɔndiyara u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka nin baara kɛ ni kanu de ye ko sabula ko fɛn fɛn bɛ yen nɔ min bɛ se ka dɛmɛ di olu ka finitigiw ma ko olu kɔni b'o baara kɛ ko an bɛ wagati min na bi finitigiw mago bɛ jeli la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sabula olu de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o de hukumu na ko olu bɛɛ lajɛlen bɔra ko u y'u jeli di walasa a bɛ se ka di an ka finitigiw ma cogoya min na ayiwa an b'a yira k'a fɔ bi kɛnɛ in kan minisiri min sigilen tun bɛ kɛnɛya ko hukumu kunna ale fana yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ n'o ye Jaminatu Sangare ka fɔ ko ale fana nisɔndiyara kosɛbɛ ko nin ye baara ɲuman ye o kɔnɔna la a ye tasibila kɛ an ka finitigiw minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura kɛlɛ kɔnɔna la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma wa a y'a yira k'a fɔ ko a ka foli bɛ an ka finitigiw min bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ayiwa nin waleya in kɔni nin ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka waleya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya narakaw ko ni wɛrɛ bɛ olu bɛ an ka finitigiw dɛmɛ olu b'a kɛ ko sabula ko min bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka ɲɛsin an ka finitigiw ayiwa an balimaw ni kunnafoniya de tun b'an bolo bi ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata